Malion Malikono Malikokan ambe folini wale nyuman donji aw kelengelena bela jelema bishuina femie en mediao en willa kana se anga Dr Honorable Aboubakar Sireke Famba ni aleye CNT maye femumbe talike parti politique mado jekulu mun fene be ni oye korema ni oye collectif pour la refondation du Mali au mado porte-parole do a vice-président do Kerengene ala media munumbe ashuina odobe talike Abamako Cap Mali Plus katase Mali Plus media akaja Energy FM shuina ani honorable amna masala Kerengene ala bela jelimbe akalama jamana kaseka jamana kono dumbo filila ukaseka lakunu kunafonia ale nyuma ajelenga sabla kunafonia de fenye mumbe mafa kasore mafembla ada Onyuma tondukala honorable Aboubakar Sireke Famba abna oda malien munumbe malikono kerengene ala diaspora malien janko ugasega bo uga jamana ale takabolo kalama honorable folikan jumembi bolo kanyeshi malien munumbe ki laje malikono malikoka Brahma bela jelefo Energy FM TV ou Abamako Caplis Mali Plus Media Mali Plus Media. D'accord. Donc, je do Kiramatuana, ka Masara Mani Bargada ou mi bidon irana. Ka nyini o Masa Rahman Kelenfe, alaka jamana imbasi, alaka Mali Kolosuma, alaka Nanjubusana. Ame lauta la ka Bargada. Asimi abe baramuna alsa alaka baranya bulu. Amina. Alaka baranya bulu, alaka abe mi nyini Malikula, alaka no alaka Malijo. Shogal ko kala mai gambafu, ka Maliki Jawfu. Mali sɔrɔ da su bolo masiri ta ba ka daminɛ duguma fo sanfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la soldat minnu bɛ bin kɔnɔ nin wagati in na parce que an b'a bila an kunna armée équipe de don c'est comme n y'a mɛ deli k'a fɔ cogo min na équipe dɔw bɛ terrain kɔnɔ hali coach b'a la entraîneur b'a la staff technique bɛ yen nɔ donc armée bɛ o cogo kelen de la donc à chaque niveau bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don yɔrɔ de y'a kɛ n'i ko général ma ko kuma dɔ la k'a ti terrain kan u bɛ n'a bɛ ko arbitre entraîneur ma kuma la k'a fana ka to ka don terrain kɔnɔ a bɛ se ka 90 minutes tan mais a b'a jɔyɔrɔ kɛ quoi donc an b'u fo an bɛ Mali sɔrɔsiw fo kosɛbɛ Mali la diaspora foli kɛrɛnkɛrɛnnenba bɛ k'u ye nin kɛnɛ in kan n bɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ cɛsirilen bɛ Maliko la an b'u bɛɛ lajɛlen fo voilà. Aywa honorable o tɛmɛnen kɔfɛ suina amina masala kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'ordre constitutionnel retour à l'ordre constitutionnel ni o ye an ka segin sariya sunba ale minan kɔnɔ sabula caman y'a yira k'a fɔ ko furancɛla fanga ko o ye Mali bɔlen bɛɛ fanga minan kɔnɔ maa caman bɛ k'a kuma kɛ an y'a ye k'a fɔ cadre d'échange des regroupements partis politiques olu fana wulilen don ka u ka kɛlɛ bere kɛ o ye ko Mali ka segin retour à l'ordre constitutionnel bakurubala Malion u ka se ka faamuyali sɔrɔ nin kuma in kan ani ko in yɛrɛ laɲini ye jumɛn ye honorable bɛ se ka mun fɔ an ye bi bura n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo nin baro sen a nafa ka bon kosɛbɛ sabula anw politiki mɔgɔw jɔyɔrɔ ye ni kuma min bɛ ka fɔ jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo di ni kuma in a laɲini ye mun ye kuma in yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye n'i ye jateminɛ kɛ retour à l'ordre constitutionnel o kɔrɔ ye ko an ka segin système démocratique kɔrɔ kelen de ma min y'an ka donjukɔrɔ nafolo k'olu minɛ k'u tɔnɔ min ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ordre constitutionnel ye n bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ aw ɲɛna nin fɛn ninnu bɛɛ nacogo kan n'a ye jateminɛ kɛ farafinna kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna dugu minnu maralen bɛ faransi bolo o dugu ninnu u ka élection sigilen bɛ cogoya dɔ de kan n'o ye suɲɛni élection n'an b'a fɔ ma ko tripatouillage électoral o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye u ye démocratie min fɔ n'o ye bɛɛ fanga ye ni anw bɛ o kɔnɔ tubabuw de bɛ o bɛɛ fanga in u bɛ u ka nafolo don a la u bɛ dɛmɛ caman kɛ wa faransi n'a nɔkanmɔgɔw mun ye Union européenne ani États-Unis ye olu bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka maa sigi fanga la maa min kariyalen don k'a ka jamana janfa maa min b'u dɛmɛ fɛnɛ an ka farafinna nafolow bɔli la n'an b'a fɔ olu ma ko les politiciens virés à la solde de la France pour pérenniser le pillage
et l'exploitation des ressources. Au kun kɔnɔ la i bɛna ye ni système in de kɔnɔ mɔgɔw tɛ min faamuya partout mana sigi kuma min na français bɛ yala yala u b'u ka service secret bila ka na n'u y'u ka service secret bila ka na u bɛna ye parti politicien mun b'u ka baaraw kɛ u bɛ taa n'olu tɔgɔ ye kɛ dorsai la u bɛ baara k'olu tɔgɔ kan olu b'a ɲɛfɔ ɲɛna bon an ye nin de ye nin parti ɲɛmɔgɔ ye nin ɲɛmɔgɔ ye nin de bɛ se k'an ka hɛrɛ don ba la kosɛbɛ donc o de la depuis wagati n'o fɔra u b'a i bɛna ye o min kan ka kɛ président ye o jamana ninnu kɔnɔ multinational minnu ni entreprise baw b'u bolo ni diɲɛ bɛ u dɛmɛ o baara la o multinational baw i b'a mɛn olu de da parce que olu de bɛna f'i ɲɛna ko karisa bɛna kɛ président ye donc o wagati la i b'a ye président bɛ sigi depuis élection ma kɛ fɔlɔ o président minnu bɛ sigi n'o ye anw ka partiw ɲɛmɔgɔ ye o de la i b'a ye n'an ka kalafili sera i b'an ka parti ɲɛmɔgɔ bɛ bolitɔ ye ka taga faransi kɛ dorsai la u bɛɛ bɛ t'u yɛrɛ ɲɛfɔ donc n'u y'a ye min bɛ se k'u ka intérêt défend u bɛ o ta o de la i bɛna ye o président ninnu n'olu taara a mana ta farafinna fan o fan fɛ u bɛ olu ka wari nafolo multinational ninnu de b'u financer o de kama i bɛna ye olu b'o financeli minnu kɛ o wari de bɛ kɛ k'u ka élection présidentielle fɛnɛ organiser mais o n'a ta o ta i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ candidat mana caya ni bɛn kɛra ka taa ko e Burama de bɛna kɛ Mali président ye ni Faransi y'o fɔ mais o b'a sɔrɔ u ye a Bamako u b'a dɔn ko fɛnɛ b'u ka intérêt défend u b'a dɔn ko Malizini b'u ka intérêt défend u b'olu bila kɛrɛfɛ sisan mais k'a fɔ olu ɲɛna karisa kɔni an b'o kɛ candidat ye bon e bɛ taa opposition la n'a m'an sago kɛ dɔrɔn an bɛ na ni e ye donc n'o o kɛra sisan élection bɛna organiser u mago bɛ min na o bɛ sɔrɔ ka sigi sen kan donc n'o sigira ni maa min y'u ka candidat ye n'o sigira parti politique minnu bɛ tugu olu kɔ olu bɛ jɛ ka fɛn dɔ kɛ a bɛ f'o ma ko alliance hégémonique donc olu bɛ jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka faransi ka intérêt défend o la président mun bɛ sigi ani ministre minnu bɛ sigi ani u ni parti minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka baara bɛ kɛ ka jamana kɛ gâteau ye ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'u fata bɔ a la mais ka faransi ka intérêt sauvegarder donc o de la i bɛna ye o parti mana sigi kuma min u ni parti politique dɔ minnu bɛnna la ni olu ma sugantu fɛ ni zen o bɛ kɛ opposition modérée donc i bɛna ye opposition majorité min bɛ yen ale ni opposition modérée u bɛ wuli ka kuma jugu seri ɲɔgɔn kan mais kɔfɛ u bɛ ɲɔgɔn ye ka bɛn ko la mais u bɛɛ bɛ bɛn kuma kelen min kan o de ye an bɛ faransi dɛmɛ cogo di donc o kɔnɔna na i bɛna ye o opposition modérée u mana kuma cogo cogo u ka intérêt commun bɛ yen o ye faransi mais opposition wɛrɛ bɛ kɛ yen o opposition a bɛ f'o ma ko opposition radicale olu fana ye maaw ye maa minnu jamana ka d'u ye mais wari t'u kun o caman bɛ yen o bɛ taa laban kaso la ou bien i bɛ gɛrɛ opposition modérée la ou bien i bɛ taga majorité la de telle sorte que pour que o baara ka se ka ɲa o jamana ninnu kɔnɔ u bɛ fɛn dɔ de sigi sen kan n'a bɛ f'o ma ko démocratie mais a démocratie sigilen bɛ jumɛn kan multipartisme intégral o multipartisme intégral fana kun ye ka partiw cɛya la politique de la division pour régner donc o parti mana cɛya cogo cogo minnu da bɛ tulu la olu bɛ fara ɲɔgɔn kan o minnu da bɛ tulu dɔɔnin na olu fana bɛ taa côté kelen na mais parti la minnu t'a la o de bɛ donc n'i ye Mali parti 271 jateminɛ i b'a ye parti 3 dɔrɔn de bɛ Mali la parti minnu n'o ye fanga sɔrɔ ani ni mun tun bɛ opposition modérée la ani mun bɛ opposition radicale la o dɔrɔn de bɛ yen parti mana kɛ cogo cogo Mali la nin kulu 3 de bɛ yen i bɛ nin 3 de kɔnɔ soit i bɛ k'a dun dɔ bɛ d'i ma i bɛ kɛ directeur ye i bɛ kɛ ministre ye aw b'aw ka to n'aw ka naw b'o la minnu bɛ opposition modérée la olu fana b'u den k'aw critiquer mais sufɛ n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ dɔɔni di ɲɔgɔn ma donc o la ni élection sera opposition modérée ani majorité olu bɛ liste kɛ pour que toujours olu ka to sanfɛ donc mais opposant radical olu bɛ isolé olu tɛ mɔgɔ sɔrɔ donc o de la ni élection nana i b'a fɔ ko ma ko opposition ani min ye majorité n'olu tun bɛ ka ɲɔgɔn nɛnɛ olu bɛ liste kelen kɛ toujours pour garder olu ka to yen u ka se ka faransi ka intérêt défend donc maintenant
i bɛna ye o de la o ordre constitutionnel mun de don sisan a ka na anw ye aw bila cogo kɔrɔ kelen mun na majorité dɔ ka kɛ yen o bɛ anw sago kɛ n'a m'an sago kɛ an bɛ coup d'état kɛ pour que ka opposition modérée lana mais opposition radicale tɛna donc ordre ni de ye ordre ye ka jamana to yen démocratie dɔ kɔnɔ min ni minnu ye fanga sɔrɔ olu bɛ faransi ka intérêt défend donc ni minnu tɛ fanga la olu bɛ t'u kɛrɛfɛ k'u bɛlɛnbɛlɛ yanni u t'a dɔn ka se o dɔn in o bɛ to kɛrɛfɛ ni de ye système démocratique ni de y'u ka o ordre constitutionnel ye maintenant pour que i ka nin bɛɛ faamuya o de la i bɛna ye coup d'état fɛn fɛn bɛ kɛ farafinna kɔnɔ 90% kɛmɛ sarada faransi de bɛ 90 kɛ a 90 kun ye mun ye u ye danaya da ye min kan k'u ka nafolo don e la n'e commencera k'u janfa n'e tɛ k'u sago kɛ u bɛ coup d'état kɛ la ka na ni opposition modérée et c'est pour cela système tɛ falen parce que toujours nin bɛɛ y'olu ka mɔgɔ ye mais mɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'u ka mɔgɔw tɛ donc c'est pour cela coup d'état bɛ kɛ maintenant n'u y'a ye coup d'état min kɛra n'olu ka majorité tɛna u ka opposition modérée tɛna donc i n'a fɔ Mali maintenant u bɛ kɛlɛ kɛ k'o fanga bɔ yen o de la bi i bɛna ye e ka jateminɛ kɛ M5 bɛ yen M5 kura bɛ yen mais mun bɛ M5 kura ni cadre d'échange tugu ɲɔgɔn na parce que fɛn dɔ kelen de b'u bolo fɛn kelen en commun o ye Faransi fɛn kelen en commun ça c'est la France bon maintenant o de fɛnɛ b'a kɛ i bɛ parti minnu ye kɔrɔlen n'olu b'u yɛrɛ ye Faransi kɔnɔ toujours politique min bɛ Mali bolo n'o ye an k'an yɛrɛ ta olu t'u yɛrɛ o kɔnɔ bon a ko ye nin de donc a bɛ k'a ɲini yɔrɔ o yɔrɔ o tɛ sélection de kɛlen don maintenant non oui mais tout ça c'est collé à la France i bɛ socialisme ba min ta Mali la i bɛ taa sɔrɔ a ka correspondant bɛ Faransi adama yɛrɛ dɔrɔn tɛ caman b'a fɔ k'u ye socialiste ye ni min ta tɛ Mélenchon ye o ta ye dɔwɛrɛ ye o ta ye dɔwɛrɛ ye mais a bɛɛ référence à la France bon anw minnu y'an ka parti créé n'anw ye nationaliste souverainiste ye anw tɛ an référé maa si kan parce que nous on a compris ADPM créé wagati on a pris l'option libérale mais an nana sigi ka jaabi k'an ko hey nin tɛ parce que anw tɛ fɛ k'an référé mɔgɔ kan an bɛ fɛ k'an référé an ka jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan donc an fana ye ligne rouge d'an yɛrɛ ma an ka kɛlɛ ka kɛ jamana kɔni Mali ko Mali ka hɛrɛ bɛ mun na donc o de la a bɛna ye o système démocratique o min sigilen bɛ a sigilen bɛ mun de kan fo mɔgɔw k'o faamuya munna u bɛ nin système in sigi Faransi bɛ nin système in sigi sabula parti politique minnu sɔnna Faransi ka ko ma o parti politique kelenw n'olu financelen don Faransi fɛ olu kelen de bɛ tila ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ organisation sous-régionale la n'o bɛ kɛ CEDEAO ye n'o bɛ kɛ UEMOA ye donc i bɛna ye yan Faransi ka mɔgɔ minnu sigira farafinna duguw la olu kelen de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO la olu kelen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ UEMOA la donc e bɛ fɛ cogo di olu ka fɛn wɛrɛ kɛ mun tɛ Faransi ta ye parce que u sigira u ka dugu la Faransi ka intérêt de kama c'est pour cela i bɛna ye CEDEAO wo UEMOA wo nin bɛɛ de ye Faransi ka baarakɛminɛ ye walasa ka se ka anw ka sɔrɔw an ka dugujukɔrɔfɛnw an ka sɛnɛkɛfɛnw fɛn fɛn an ka sɔrɔ ye ka se k'a contrôler CEDEAO ninnu b'o de kama UEMOA b'o kama c'est pour cela banque centrale ninnu fɛn fɛn bɛ yen Afrique francophone tɛ se ka monnaie dilan ni Faransi ma sɔn wa Faransi ka veto bɛ banque centrale kan wa an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de inflation économique CEDEAO t'a contrôler wa jamana tɛ min bɛ se k'a contrôler parce que a ci t'a ka wari dilan a ci t'a ka wari dilan i kɔni bɛ se ka wari sɔrɔ mais i t'i ka wari dilan parce que i obligé len don k'i ka sɔrɔ déclarer CEDEAO ɲɛ o de kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ sɔn u ka nin baara in ma u b'olu de fɛnɛ gɔnɔ minɛ ka n'u bila ajustement structurel la donc an b'i ka fonctionnaire sara mais jamana kɔnɔ jamana usine ba yɔrɔba a b'i bolo bɔ o kan sɔrɔdaw i b'i bolo bɔ o kan ani entreprise mun kan ka kɛ i b'i bolo bɔ o kan a b'a kalama ko le Fonds monétaire international FMI a ka recommandation dɔ de kɛra ko ka Comatex ci k'a bɔ ka privatiser ka IMPP privatiser ka ICOMA privatiser ka TFRACO privatiser ka fɛn bɛɛ privatiser
même à la péage a bec mo sera de kan péage mo fonctionnaire ou mais depuis donna bara la fema fara o sara kan kabe ka mo makono kona dira do ma constitution na wakati mi donc ore la ibina ye atimi kelen fle ko min bali ale ni FM me nyogona wani pratika mo be nyogona ni jetmine ke bi anye projet de loi minta ka office on a pu yelma ka o mapui akunye mu jamana yere ka do essence fereli la jamana yere ka carburant fere jamana yere ka to wala sa opérateur économique kana na prix do da carburant kan muna mu me jamana deum bali ka sa anyo ye crise kono donc voilà donc wala ba to on me ka nga prix maîtriser aba to fene jamana yere be do carburant fere la wa ba to jamana be carburant fere yoro do dale o de kama ibina yati la fene no kun société minière doy no kun datura anya daele ka di jamana ma o de fene la sorem nunu be créera o konona nuna donc amekata comment texte relancer ni mufle o be banque mondial FMI Fonds monétaire international abale ka politique contrôle la IMPP relancer ni mufle abe FMI ka politique contrôle la bon FMI ndunde fene FMI banque mondiale ani banque de développement de l'Afrique olu fene farafina France Union européenne and États-Unis olu ka barake minen de olu ye wala ta ka to ka juru jankana donc de telle sorte que ibina ye nunu munu me son ka to France ka barama ou be ni bara nunu de ke wala ta ko entreprise baw bu nyimbo olu la comme ça ou be di franchement donc o de la abina ye au système démocratique mi nambo kumana mbe atamasiri damado fo pour que aka famia mi France be mi no fait ko ordre constitutionnel me tamasiri tanduru di awma wala sa aka famia mi ordre constitutionnel e France bolo États-Unis bolo ani giemo to bolo ordre constitutionnel système démocratique nous be fait o ka sigin awma anga sego kono o tamasiri jumen a tamasiri folo ibi jeka yere ma woronya ko sara sukunda na folo kunda ani kan ani ka namu kunda ni sona oma ini France be je wa bi taki yele sanfɛ ore la ne sona sara sukunda ko di ibi ti bolo bla accord de défense la mumbe yamara di France ma aka eka sara suka barake u place la ibe ka nui odeke dungna nui odeke ka accord selvar signé ka accord de défense signé ka Mali bla ka sécurité sous-traité ni France o koro kibe je ka armée ko donc e ka armée tika ke armée blé France de sago be ke e ka armée la a sabana iba soro ibe contrat minier signé ibi ti bolo bla contrat do la contrat munu ye contrat minier ye ibo lu signé ko lu di France ma ibe contrat d'investissement signé munu bi ka jamana churu o doye ibe ka tana anye contrat do signé ni Canada ye mun ba to un contrat d'investissement ne Mali be fait ka boala 132 de be pour que aka boala 132 de be bla folo date do la faut 132 donc o de konana na ibina ye o contrat minier munu nu yo fene ke ubo contrat ke munu be fanga la a wati ube contrat minier di France ma mais ube dodi uyerema o de la binitra Mali kadastrita kata minunta ni mite ministre koro do togola ube ministre do dien togola ou bien ube ministre do somogo togola donc ye contrat minier ke ka ke 100 mois ani 100 fla nyogona o de fene konana na français ou nana kana société fou créer ko Mali société do mais Mali société ou te mais français ou de taro wala ta ou kana ali war min kanga sala permis ko la ou ta sala pati ube kana fo malien au retour à l'ordre conditionnel fene atamasire nana emui oye ube deme de dima na fuma ko aide au développement mais aide au développement mbe dima ate dima ko wala sakaka na fanya yi abe dima wala sa ikatuka jonya juru kono nana donc aide au développement mbe di ema oba tuka ONG ubena ube investissement mununke ONG ubara bo bara fene kumbe ONG de be to aw singoro ka ko dugu ko be nyeyini ka ko digi so be nyini ka ko dugu na folo yoro be nyini donc bu nyagami awla
o de kɔnɔna na u bɛ ajustement structurel ta n'o ye ka service état yɛrɛ k'i ɲin bɔ service baw la k'i bolo b'o la k'o d'u ma donc olu ka multinational b'o gérer comme ça o wari min bɛ sɔrɔ la o tɛ to an fɛ yan bilen dɛ u b'o cɛ ka taa ne ye u yɛrɛ fɛ yen donc an bɛ to sɛgɛn na sanga ni wagati wari min bɛ don o bɛ cɛ ka taa kɔfɛ o de fɛnɛ kɔnɔna na o ordre constitutionnel in fɛnɛ taabolo duurunan ye jumɛn ye o de b'a to i ka école i bɛ jɛ i ka système éducatif kɔ i b'o privatiser i ka système sanitaire dɔgɔtɔrɔya i b'o privatiser o de kama an tun bɛ système éducatif kɔnɔ o ye la méthode syllabique Mamadu Ebineta i ma ye u nana an b'o kɔnɔ ka na ni système wɛrɛ hali sini an ma se k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ f'a dɔw la hali denmisɛnninw n'i y'u ɲininka troisième année quatrième année ko nin ye mun ye b'a ko tu vois kabani plaire n'i ko ko kabani bɛ min a t'o dɔn ci bɛ min a t'o dɔn a tɛ bɔ a dɔn donc kan'o kɛ denmisɛnninw tun bɛ na dɔrɔn fo la nouvelle école fondamentale nana Alpha Umaru Konare ka temps na nouvelle école fondamentale tun ye mun ye denmisɛnninw bɛ baara kɛ mais pourcentage de bɛ passer c'est-à-dire i tɛ passer k'i ye moyenne sɔrɔ dɛ hali 1,22 dɔw passera ka bɔ première année la ka taa deuxième année la ka bɔ deuxième année la ka taa troisième année la o kɛra Mali la yan. qualité tɛ non a ka passer dɔrɔn ko kun ye mun ye ko n'u sera sixième année la ko ni min ka kalan danna ye k'u b'u ta kɛ manœuvre ni mécaniciens ni fɛnw ye donc déjà ka fɛn bɛɛ tiɲɛ alors que o la objectif wɛrɛ tun bɛ se ka kɛ min t'o ye i bɛna ye o de kɔnɔna na o système éducatif in na o de y'a kɛ u ye université kuntanw créer université inappropriée droit privé droit public alors que olu de créer des universités pour que ka agriculture kɛ ka sɛnɛ kɛ ka fɛn kɛ mun bɛ baara di denmisɛnninw ma u t'u bila kalan wɛrɛ la kalan min baara tɛ sɔrɔ wa u tɛ kalan min yɛrɛ ɲɛdɔn fo ka n'a kɛ u y'o minnu o université kuntan mun créer ka taa licence denmisɛnninw bila u bɛ licence kɛ mais u tɛ baara sɔrɔ ni licence ye u tɛ fonction publique sɔrɔ ni licence ye de telle sorte que o privatisation min na u bɛ na ni université privée ye k'olu créer o la u faamadenw bɛ taa baara kɛ yen fantanw denw bɛ to bɔlɔn kɔnɔna la baara min bɛ sɔrɔ jamana na u b'o ɲɛkin ka bɛn u ka université créer de ma maintenant o de fɛnɛ la santé fɛnɛ privatisera mɔgɔ tɛ furakɛ ka ɲɛ bilen dɔgɔtɔrɔso la fonctionnaire minnu bɛ taa dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o fonctionnaire ɲɛnama bɛɛ clinique b'olu bolo olu bɛ taa faamaw furakɛ yen mais mɔgɔ ka sira tɛ fantanw na donc o la clinique bɛ créer fan bɛɛ école de santé bɛ créer fan bɛɛ écoleso yɛrɛ ni école publique ni santé publique o bɛ kɛ ɲamanton ye ni mun den dɛsɛra école la o bɛ taa maîtriya kalan ni mun den dɛsɛra kalan na o bɛ taa don dɔgɔtɔrɔya la donc ka tin ka an ka fɛn bɛɛ saboter ten ni de y'u ka ordre démocratique ye maintenant au même moment i bɛna ye o ordre constitutionnel a ka laɲini wɔɔrɔnan ye mun ye a bɛ mun de kɛ c'est la promotion de l'injustice sociale et de l'impunité par la mise en place d'un système judiciaire corrompu au service de la France et de ses alliés o ordre constitutionnel la justice dɔw bɛ yen a bɛ kungo kɔnɔ k'aw ka jamana justice don mais u minɛlen bɛ u gɔnɔ la faransi ni a ka lasigiden minnu bɛ a ka jamana kɔnɔ donc olu ka baara ye mun ye suyɛnni kɔni o de promotion bɛ kɛ wa adamaden de bɛ tɔɲɔ fantan bɛ tɔɲɔ fantan ne ye fantan e bɛ tɔɲɔ hakɛ tɛ e bolo olu ye misibaw ye olu bɛ fa aw la o de kɔnɔna na i bɛna ye o justice la fantan tɛ jo sɔrɔ o justice kɔnɔ état tɛ procès foyi gagné mais n'a fɔra ko min minɛna a bɛ tila k'a fɔ tuguni k'a ma kojugu kɛ état bɛ tila ka wari di o ma o de ye ordre constitutionnel ye maintenant ordre constitutionnel fɛnɛ a taamasere naaninan ye mun ye u bɛ opérateur économique dilan c'est comme ka mɔgɔ i b'a fɔ mobili kura bɛ dilan cogo min u bɛ opérateur économique kuraw dilan ka société écran créer ka jamana ka exonération ta ka di olu ma olu min kan ka ni jamana kan ka min marché min d'u ma n'o ye 1 milliard ye u b'o kɛ 1 milliard 500 millions ye pour que 500 millions min bɛ yen u b'o tila tuguni 250 millions bɛ taa parti la yen pour que ka élection nata financer a tɔ 250 millions yan'o ka d'i ma u b'a fɔ ko bon ko nin villa in filɛ nin an bɛ taa nin jɔ i tɔgɔ la an bɛ nin d'i ma madame yɛrɛ man ka sɛgɛn bilen e ka madame n'ale bɛ taa sugu la bilen ale kɔni man ka taa bilen a sen na donc n nana mobili kura di madame ma donc escroquerie daminɛna bonjour au revoir maintenant o kɔnɔ kelen na exonération fu bɛ di o bɛ di o commerçant kelenw ma parce que olu de bɛ campagne nataw financer o la société écran caman bɛ créer mais jɔnni b'o kɔfɛ ni parti politique ɲɛmɔgɔ kelenw de b'o kɔfɛ fonctionnaire ba ninnu fana de b'o kɔfɛ o jamana bɛ taa min o jamana bɛ bɔ nɔgɔ la
Ola ne malem me kofe ne ko kibena investissement ke e bina ni ga wari kibe fe katanya ami ga wari ke ngulaki fente di ma wa administration ere bi ga wari dun folo ka sere mata oro no bora ibina ye pour que au ordre constitutionnel wolumblana point chegna jume ibaye bebi ban 600 état bi nyimbo aka fembe la mais al administration ou jamana bi nyimbo maralla ode nana ko décentralisation poussée des régionalisation manamanakan c'est retirer l'autorité de l'état sur la gestion des collectivités un état unitaire une collectivité obeke avec que mais faire ba il faut ko kato contrôle do kono mais nous te contrôler ko kubla ira madin donc avec tout la jamana tabulu a ordre constitutionnel tana il se ka foko a tamateri konontona muyi ça c'est le tripatouillage électoral sur fond de business et d'achat de conscience ni ga juguna be va faut que ka élection ke en fait élection tede comme France be war glan ni élection sera 600 iba ya candidat ou ta touru chez Niger ou ta touru chez Alassane Dramane Faye ou ta touru chez Macky Sall Faye Sénégal o kunye mu boni war mbedian aba dian di chokola wala sa mo kana bo kalama Alassane ale sagobe banque centrale lula Sénégal o ya lega complicité ko chamana ka fara Niger kan donc beta tour mun chey o tolu ga do yini folo est-ce que akwa choix benane ma wa o ni Alassane ma be minga o ka ko kun bana o da genye ba fenfe la betara folo tara Dakar ou tara Niger ou tara Côte d'Ivoire so ta France maintenant ni benkero kan war me bokku ka campagne financière depuis war tubulo o commencer ka opérateur économique do blakana ko créer ou bien kale opérateur économique ou bien société ou créer ou bien société munumbe bo warba blaka no compte là donc on va commencer ka war di candidat ma candidat be commencer mogoba munumbe o betaka war di oluma katra war ka bo état kon folo maintenant au même moment on va faire na ka dalima la kan munumbe se ka barake abolu fene ciblé olu beta tour che France no tara tour che ka France bolu fene ka warne nduma olu fene nuka malaki be donc ebe do eba foko koni duguma yana mabaye ore bna fena ko bo kan woni jetimne ke andale me mo gomna 600 o ye buramay bon maintenant andum bado abe fenfela o nyeda tulendo nay nita o de bna ndama o litola o 10 millions de emadi ala ke daye mo soro donc dugutube fengati o tado bekante tado dinenye mo ka kereni fe ka 100 millions 200 millions ka war ke ka borofa nous donna dinenye mo ka no ambado he dinenye mo maintenant on a un do kan donc do mu be ke 300 millions do drone do ede buto la weta ali weta suma munu fi anana kana akan de me aka do kan wuli to la be 100 millions fene di enno te do drone de ko suma ke na kera sonna aka kala jigi dugu kono donc de telle sorte que wari be ke ka benyagami muso kuntigi munu be wi yala ka wardo ma jeni munu rete barala wat le bolu de ni malati o yewo yi karabati ni bukana non te yela mamna do ko la ala teme parce que l'état ba bolu donc bramo be san palon be san maintenant mo akilna be chuen watro mo bala ko programme ko awde tegane no programme ko ben na te kartare bina sa ale be fin bon maintenant candidat to mun be ni opposition modéré mo way bolu fine wole ko luta duma non ikani nyejo ale tayna ta fon yere na ko ni meteme de bafu bena kono ka be beteme mo ba soro les candidats de l'opposition modérée nous est milliard kelendi uluma be milliard nani di doyma do eti kwalaw maintenant non na ke élection mana bandron abu wuli ka kuma seri nyonga mais après abe nyonga krefe bon comme akokrata anta ko be da kenaka mais ka mo damado di amen do ke ambassadeur iga mo damado di ambulu ke directeur mais ante ka mo ke ministre no be som 6 années donc barabe keti donc élection est réveillée donc élection c'est qui war de ka barake donc mo mbeta malon nga mo talente munu be ka élection est organisée fene ate shula ka résultat were bon ati war be ka kuma fambe fe donc ado la bitaka baale administrateur ma ku ya nyagami olu ka nyagami ni dronte de ado bitaka gera lulu ma nyagami folo de mais abe nyagami de pas masuma depuis bureau de vote kono abe nyagami depuis moi c'est bureau de vote là abe nyagami war be di fambe fe donc c'est un système de vol organisé administration est taka nokala parce que moins
pour que président du bureau de vote, ou bien sous-préfet, ou bien commandant qui a voté élément. Ah bon, on est. Mais nous avons dit qu'elle est fou, qu'elle est fou, bɛɛ b'a la chaîne de do u bɛ bɔgɔ olu yɛrɛ minnu ma kuma caman i b'a sɔrɔ olu ta ka dɔgɔ a la mais wari bɛ baara kɛ debi sanfɛ donc o la i bɛna ye o bɛɛ kɔnɔna na sisan armée u bɛ armée politiser ka général Galon di dɔw ma ka sɔrɔ u n'a man kan ka dɔw bila ka taga maintien de la paix la walasa u ka wari dɔw sɔrɔ o yɛrɛ la hali ne ye jeune min ka kɛnɛ kosɛbɛ n'a fɔra ko k'e bila dɔrɔn ko cɛ toi tu es trop jeune minnu ka suru bɔra la n'olu ye cɛkɔrɔba a bɛ taa alors que cɛkɔrɔba ko tɛ donc u ye armée politisée o cogo la ka jamana yɛrɛ ka moyen ta ka campagne kɛ n'o ye an y'o bɛɛ yan c'est ça l'ordre constitutionnel et ensuite mun de bɛ kɛ o ordre constitutionnel de la les cadres sont obligés de se prostituer pour que ka place sɔrɔ i bɛna ye jamana maa kalannenba fɛn fɛn bɛ yen mun ye technicien baw ye u bɛ taa de ka taa don parti ninnu na walasa ka place d'u ma place tɛ d'u ma ko bɛ se baara la dɛ mais u ta place d'u ma u bɛ kɛ directeur ye u bɛ bila ni place na pour que ka parti financer donc ni parti ka congrès bɛ se ou bien ni parti ka événement bɛ yen u ni palani de bɛ yala ka t'u fɛ yen a ye dɔ di donc a bɛ dabɔ a kama ils obligent les cadres à se prostituer alors que jamana kɔnɔ minnu ye maa kalannenw ye ni cadre baw don u bɛ se baara min na u bila la sa ka n'u bila prostitution yɛrɛ la ils sont dans la politique de l'état n'u bɛ se ka mun kɛ mun ye u b'o kɛ mais k'a kɛ i bɛ bila ye walasa i ka parti financer bon e dun bɛ ka bila ye e bɛ ka dɔ di parti ma e fana bɛ dɔ dun kɛ donc n'i tɛ se ka fɛn di n'i ko ko cɛ ko fɛn tɛ ka sɔrɔ u b'a fɔ ko cɛ k'a créer donc n'i y'a créer i b'a dun n'i y'a dun fɛn tɛ f'i ma bon maintenant n'a nana ni yɛlɛma donna la i bɛ fɛn bɛ f'i ma dɛ donc u b'o o baara ninnu fana kɛ o fana kelen de la muso minnu bɛ service da la u tɛ taa ɲɛ f'u k'u yɛrɛ feere o caman de bɛ yen pression bɛ k'an denmusow kan pression bɛ k'an balimamusow kan pour que ka avancer f'u k'u kulonkɛ e la o camanba de kɛra ka tɛmɛ mais ça c'est grave c'est ça le retour à l'ordre constitutionnel ni ne tun bɛ yen maintenant au même moment an bɛna mun ye la privatisation du patrimoine national jamana yɛrɛ ka fɛnw jamana ta ye minnu ye olu bɛ feere ka entreprise nationale feere a y'a ye o temps i bɛ ka ala ma mais 27 bâtiments publics k'a feere k'a barade k'a feere u ma da feereli ma dɛ hali tɔgɔ ma d'a la dɛ ka tila k'a louer état ma jamana bɛ tila k'o wari sara c'est ça l'ordre k'a feere k'a bin k'a feere ka tila k'a louer état ma jusqu'à ce que direction générale de la douane min ta o feerela mun ma o nan'u gɛn k'u ka bɔ yen ko tuma k'a bɛ taa n'o ye justice la o de kama o yɛlɛmana falajɛ k'u gɛn ka sɔrɔ état ta don donc jamana fɛn bɛ privatiser o de la an porokotora ni coup d'état in tun ma na dɔrɔn Moro aéroport tun bɛ yen a tun bɛ feere o tun b'a feere dɛ foyi tun t'a feere opérateur économique dɔ yɛrɛ bɛ panpan na bi ko o tun bɛ fɛnw na ale tun b'a nɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn ale tun bɛ fɛ ka aéroport san le fait que ale ma aéroport sɔrɔ concession na ale yɛrɛ tɛ transition fɛ bilen ale b'o kɛlɛ de la dɔrɔn fan bɛɛ fɛ an bɛ ɲɔgɔn kalama Mali la an bɛ ɲɔgɔn ka ko kalama an bɛ dɔw don to yen dɔrɔn k'an makun dɔw bɛ transition contrôle la dɔrɔn parce que u ka o intérêt de tiɲɛna donc o la fana i bɛna ye c'est la promotion de la médiocrité et du gain facile e tɛ ta bilen k'i bɛ fɛn dɔn n'i bɛ fɛn dɔn o y'i kungo ye n'i tɛ se k'an ka affaire kɛ e tɛ ta maintenant gain facile ye jumɛn jeune dɔw de b'o bolo u b'olu ta ka wari d'u ma hali ni ne fɔ ma hali ni ne bɛ ka kuma sisan u bɛ na ne fa nin u bɛ ne ba nin u bɛ dɔw fana ta u bɛ taa radioniw na ko chroniqueur don ka mɔgɔw fa n'u ba nin pour que k'u ka intérêt défend maintenant o gain facile nana kɛ olu yɛrɛ y'u bɔ a baara ma e tɛ baara kɛ e ye o ye e bɛ commentaire de la dɔ ka karisa y'a don ta jamana bɛna wuli nin kɛra tan nin don ta nin bɔ ta e yɛrɛ tɛ baara la e bɛ mun na ta taa baara kɛ sa maintenant u y'o jeune minnu dege ka warinin di olu ma olu de bɛ bɔ ta k'i fa ni ba nin sanga ni waati ne ko ko a ka ɲi dɔrɔn u bɛ fa ni ba nin ni ko k'a ma ɲi ni ko kɔnɔ k'a ka ɲi u b'i to yen olu b'i ɲini sa k'i ka ko bɛɛ cogo dɔn ayi hali n'a sɔrɔ i ka kurusi dɔ bɛ yen nɔ n'u taara o ta u b'o jɛnsɛn fiɲɛ fɛ u b'i lebu bɔ hali n'i ka ko dɔ bɛ yen i b'o kɛ u yɛrɛ fɛnɛ lebu bɛ ka bɔ parce que u y'a kɛ mɔgɔ la ne fɔma min filɛ ne tɛ kira ye ne ma ci an bɛɛ kokolo in kɛ jamana in kɔnɔ yan ko ni fɛngɛ in kɔnɔ i tɛ se ka kɛ maa si ye k'e ma kokolo dɔ kɛ maintenant an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn an ka bɔ kokolo in na an bɛ k'o de ɲini an ka bɔ a kɔnɔ an y'a kɛ o mɔgɔ si kun ma ɲi jamana in na yan o tiɲɛni min filɛ k'an ka bɔ o kɔnɔ dɔw de ko k'olu tɛ bɔ k'an ka to a la i bɛ bɔ dɛ
an bɛɛ ma bila de an bɛɛ mɔgɔ ci tɛ mun ci la ne mun filɛ jogo kolon bɛ na jogo ɲuman bɛ na i tɛ se k'a fɔ k'i jogo bɛɛ kɛ ne ma ciw jogo tɛ mun na o tɛ ɲɛgɛn kɔnɔ k'olu tɛ bɔ k'olu tɛ fɛ ka bɔ u bɛ bɔ a la donc de telle sorte que o de sen fɛ sisan o gain facile u bɛna mun de kɛ u bɛ denmisɛnnin dɔw ta tile o tile 2000 4000 i bɛna sɔrɔ kalo la o tigi bɛ se ka wari min sɔrɔ a yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ 60 50 ni 20 mais n'a fɔra k'a taa baara kɛ a sara wari tɛ tɛmɛ 25 kan o bɛ taa baara kɛ bilen o bɛ t'o lakɛya dɔrɔn de la ten a dɔw ye village jɔ k'u to tɛ wuli la militaire da la village jɔra Mali la k'u to tɛ wuli la militaire da la dɔw yɛrɛ kɛra kisingɛriw fɛnɛ ye olu ye muso welelaw ye olu b'a ko bɛɛ ɲɛna o tɛ taa o olu tɛ dɔwɛrɛ kɛ taa nin sunguru ɲini ka di yan taa nin kini kɛ ka na olu ka diɲɛlatigɛ baara bɛɛ bɛnn'o ma c'est des kisingɛri wa olu ka mobili o V8 e tɛ se ka don o kɔnɔ dɛ anw tɛ se k'o sɔrɔ fo ka taa an sa parce que wari t'an bolo maintenant o V8 baw b'u bolo n'i y'o y'o kɔnɔ a bɛ kɔnɔ ko wɛrɛ don non olu bɛ ko wɛrɛ la et c'est la phallocratie maintenant donc au kelen kɔnɔ mun nana kɛ taabolo yɛrɛ ye jamana la c'est la délinquance financière et les agressions foncières dépossédant les pauvres de leurs biens fonciers par la complicité de la justice corrompue ka jamana yɛrɛ kɛ suyɛni dɔrɔn de ye jamana taabolo ye ne tɛ suyɛni kɛ e ye dangaden ni poste min dira e ma n'e ma suyɛni kɛ ka village o san 3 kɔnɔ e ɲɔgɔn dangaden tɛ n'e ma suyɛni kɛ dɔw den de ye san suyɛnikɛla ye zone n'a ka karavati bilenman bɛ taa fasa bɛ da la k'e hɔrɔn kɛ to ye parce que e banna suyɛni ma e min banna suyɛni ma e ɲɔgɔn b'a lankolon tɛ k'e bɛ sa i sacogo la et maintenant o même moment fantan de ka dugukolo ni bɛ minɛ a la parce que se t'a ye waritigi bɛ na dɔrɔn parce que wari b'ale kun ka taa bi dugu kuturu kan k'u ka terrain minɛ o la ka taa bi fantan kan k'a ka terrain minɛ a la ka titiri fu bɔ a la o kuma bɛ taa se justice fɛnɛ la ayi do tɛ di fantan ma ne wari bɛ k'i kun o don n'a t'i kun a banna donc u ye nin de kɛ an na nin de y'u ka retour à l'ordre constitutionnel u bɛ ka mun ɲini nin de don donc c'est pour cela i bɛna ye kuma fara an ka kuma na retour à l'ordre constitutionnel dɔwɛrɛ tɛ dɛ a y'an segin an nɔkɔrɔ la an ka jamana kɛ misiba ye k'an fa la tewu ka faransi sago kɛ ka fantanw jigi kari k'aw kɛ setaw ye e ma ye Mali la hali ni ko dɔ ma ne kɛlen k'a fɔ n ko bɛna ni kɔgɔji e ma ye maliyɛn bɛɛ ja wulila parce que u tɛ se ka da la o c'est tellement u y'u traumatiser k'a kɛ i n'a fɔ k'u tɛ kɛ fɛn ye diɲɛlatigɛ la bilen bon hali ni ne y'a fɔ n ka kuma na wallahi n'an bɛnna n'an sɔnna Mali la ne ni Alahu Taala cɛ n bɛ k'an kale aw ɲɛna Mali bɛ juguya ni Dubaï ye an bɛ nafolo sɔrɔ a nɔfɛ an bɛ kafiriya nafolo nɔfɛ tellement que nafolo bɛ yan mais mɔgɔw t'a faamuya an ka bɛn dɔrɔn an ka bolo di ɲɔgɔn ma nafolo ntanya tɛ yan maintenant n'i y'o fɔ ko bonya dɔw hakili ma parce que dɔw b'u si kɛ san kɔnɔ o tɛ 1000 2000 mara nin temps bɛɛ kɔnɔ manœuvre kɔni sarama fo la o nin temps bɛɛ kɔnɔ wotoro poussé la ale b'a ka wotoronin dun ye 40 foyi ma b'o la u hakili tɛ nin si la jamanadenw ka hɛrɛ o t'o la fantan bɛ fɛn jumɛn sɔrɔ démocratie la ni den kalanni tɛ fantan bɛ fɛn jumɛn sɔrɔ démocratie la ni kɛnɛya sɔrɔli tɛ fantan bɛ fɛn jumɛn sɔrɔ démocratie la ni den tilalen kɔ kalan na a ka baara sɔrɔ walasa ka e lafiya fantan bɛ fɛn jumɛn sɔrɔ démocratie la ni e ka sɔnni min b'i bolo o tɛ to e bolo o bɛ minɛ ka di waritigi dɔ ma maa si hakili sigilen tɛ bon fantan jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin na mais o fantan kelenw u bɛ t'o de kunkolo ɲagami mɔgɔ min ye san kɛ o a tɛ 4000 sɔrɔ e tile kelen e ka taa dɔ ma ko président kura bɛna sigi an ye 20 d'i ma a b'a fɔ ko na nin kelen minɛ ten sa dɛ bon maliyɛn fɛnɛ dun kɔnɔ ko n'i y'a ka wari minɛ ko n'i ma vota ye k'i ma hɔrɔnya kɛ a y'a minɛ a k'a dun i ɲɔgɔn hɔrɔn tɛ wari suyɛnen de don a b'a d'e ma mun na e yɛrɛ ɲininka mun n'ale bɛ nin wari d'e ma a bɛ mun sɔrɔ e kana 20 di ne ma k'e bɛ ka fanga ɲini o kɔrɔ tɛ ko ne ye fanga sɔrɔ e bɛ 20 sigiyɔrɔma joli sɔrɔ donc voilà nin de y'u ka ordre constitutionnel ye u bɛ kɛlɛ la k'an ka segin nin de ma donc en bref la démocratie par définition c'est élire des gens par tripatouillage électoral et c'est partager le gâteau de façon légale même si c'est la prédation la démocratie te dore ka kalafili kɛ hali n'a ma ɲa mais ka dɔw autoriser aw tɔgɔ la ka sɔrɔ u ma taa aw tɔgɔ la u ka jamana firi ka jamana tulu bɔ ka jamana kɛn bɔ k'aw bila lajaba la k'aw bila lebu la ni ne ye système démocratique u bɛ fɛ an ka segin mun na o transition de ko k'o de dabila an b'o kɛlɛ de la an tɛ bɔ a la a bɛ bɔ a la an tɛ bɔ a la a bɛ bɔ a la a tɛ bɔ a la a bɛ bɔ a la a bɛ bɔ a la
ame boala de mene maintenant tora na lan sararji ne ko kuma talaw ena ala kene fle kan mi fo nin te kuma kura fembe mi nga juguni nere be jamana min kono cewka no musuka no odona bala fo hotelu be kumbala kuma te fo ambe ni ngana ke bagan ere wari be chien musu te furu nya ble chere fene katra fo te furu la sutura te fo te faw be ni babe ni ba ko ma bo fa do ni badola ah kana ke fo te ble nyogon la jawa nyogon lebu mo te ble mi ngo kale be segen mu bekera kono te warate dutigi bate fate fote bego kanga bolo mine abolo ngono mine ay munenya ebi ay munya o mo am te kan bawfo wallahi pa ci wolu mata e kolla me okuma na taka toblike nu na so ou bien nu na ka fere ko ban koron kika kalange ka so te kalandone me bi amun fle ni muso ban bolo am muso be kan den koron ga education ni menduma bebe kenema bebe bo 7h30 ami de 18h est-ce qu'un den ressort? Quelle éducation tu vas donner à ton enfant? Et bara soro, et muso, et kenema, et tché, et kenema, ou ka den soro, management au den soro. Quand tu as toi fait un fait, c'est fou. Est-ce qu'il y a un petit bara organisé? Ali de bon muso sarala, nous tra barake sur madafe, ou ka jim midi, wala sa ou mo jo ande ou na, tu sais ka ou be se ka keo. Ou bien ka ke de vague, do be yele 8h, ou be jim midi, do be yele midi. 17h pour permettre quand même aux femmes de s'occuper de nos enfants. Allah ou ka war dafale meduma. Atu bal barakel law mais bi ambe a nyagami ka beto nyonga ebe boy ebe clé ba duin tien fait. Tcheba duin tien fait. Ko dentara école là, quelle éducation l'enfant va avoir? Après école mina maraj membe. Am chima mili demtenuna. Am mili la drone fa ne kata barake. Ne bay ne kata barake mais demi au tien ou demi na munyawi. Quel est l'avenir de cet enfant? Et quel pays on veut avoir dans ces conditions? Ou bien venez mettre au col du mena koto ou quoi école de pas sans savoir ou ta to kan ni fois na ka ik a chimini kami ko boit la peu ka kore do akunlo la ka ke fen baile mai ka dinja go ya baile ma ka traumatisé. Voilà le retour à l'ordre constitutionnel. Voilà donc ni knié ou conclusion ni sujet tombe be nam se gato. Ok, avoir celui qui font une dasera et dans ma sécurité partie de ko andu aya l'enseignement on kera yar mais c'est donc partie ko la et ni ma paix et be tesiri la pour que ma ko se la kia pariso. Bon, be masara mani fo ga barka da. Wadon men doni bu mobile fene ay doga kalena. Ani mo chama. Mais comment on a ni mo tate kele puisque ni ala yake wasadin ala be kele ke menen do di ma bi wasado fenela bi me ministre de la sécurité fo Daoud me kasonge fo ministre de la justice me colonel Abdoulaye Maïga fo me le ministre établi au Malin de l'Extérieur ba fo c'est un baragen na souffre ni duguma de le ministre de l'administration territoriale nyoko yimi bi lay neta la do ministre de la justice côté, ministre de la protection civile côté, en paix comme washi là. Abaro kone bobo ka carte nina fo fone comme washi. Tellement nga ko am do kono ko normalement intérêt. D'abord fin forme kumbe. Comment faire pour que anga base de données anga serveur mbe français kana noyi. O de kara bara folo e. On a retiré notre serveur. Ka mine Jean le dirana ka mogola. Ku ka filibe bogoti sere tek là. Pour que kama yelma wora yaso mo to kalama ambe ni bela gela mun tara kan segere diplomatiquement masara mande bado ne ministre de la protection civile ni question orale chama session mena datu ago foma session mena datu ni question orale manambi ta jabi écrit la kadima comme mbetena aya be jabi gela do duna kola. Parce que pour qu'on on a pris le projet de texte de la concordance des données. Ou de une dérogation, un projet de texte d'autant. Mais en yamaria, quand on autorisé, ou quand on élément d'eau, ou quand élément là, n'a pas notifié l'okera. Ou quand on a min tanyana borabi, ou bien ma batambo.
sinon a ka ca n'o ye mais gɛlɛya kɛra dɔw fɛnɛ la olu ma ɲɛnabɔ carte sécurité biométrique depuis bitɛn ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko a donné bɛ kɛ an yɛrɛ fɛ yan contrairement min ye fɛn ta ye carte nina ta ye a donné bɛ an bolo yan a bɛ dilan an fɛ yan nɔ c'est vrai an ni entreprise dɔw jɛra ka baara kɛ hali o la ni gɛlɛya kun tɛ ne kun sago ye a ka di an yɛrɛ ka entreprise dɔw ma u ka baara tɔ kɛ mais o kɔrɔ tɛ ko a kɛlen mun filɛ ko b'a to ko entreprise kura b'an ka données sɔrɔ ça c'est pas vrai parce que n bɛna o yɔrɔnin ɲɛfɔ par exemple tuma min na Canada bɛ an ka passeport dilan u tun bɛ passeport b'a imprimer ka na n'a ye mais anw de bɛ tɔgɔ don a kɔnɔ donc i ka données fɛn nalen e bɛ fɛn min don a kɔnɔ o yɛrɛ machine bɛ e bolo donc kɔrɔ tɛ k'i ka données bɛ yen mais impression tun bɛ na n'o ye a b'o kɛ donc nin nalen mun filɛ a bɛ fɛn caman nɔgɔya d'abord a bɛ élection place ta a bɛ pièce ko place ta o de la a fɔra k'a ka dilan denmisɛnninw ye depuis san 5 parce que depuis denmisɛnnin san 5 a bɛ se ka voyager o donc o la a ka carte bɛ k'a bolo depuis san 5 a b'a bolo mais a bɛ diyagoya san 15 pourquoi parce que san 15 yan'a ka fɔ tuguni k'e si sera san 15 ye ko k'e ka carte biométrique ta o b'a sɔrɔ i si sera vote ye o ye gɛlɛya dɔ ye maintenant depuis san 15 n'i bɛna se san 18 na a bɛ se ka régulariser ten k'i bila nouveau majeur fɛ i b'i ka vote kɛ et avec la révision constitutionnelle maintenant nin fɛnɛ la mun de bɛ yen numéro nina de bɛ na et toujours n'i ka numéro nina nana numéro nina ni carte nina tɛ kelen numéro nina c'est le numéro d'identification nationale i wolola Kulukoro o ta bɛ yen i wolola Sikaso o ta bɛ yen i wolola Bamakɔ o ta bɛ yen maintenant o numéro nina e bɛ dɔn ni o de bon ni numéro nina de fɛnɛ b'a to i bɛ se k'i ka jamanadenw k'u sécuriser terroriste mana don i ka jamana la ni nin numéro t'a bolo ne y'a ka fɛn bɛɛ la n'a ka données tɛ terroriste don i bɛ se ka poursuivre parce que jamanaden bɛɛ kan ka nin fɛn in sɔrɔ donc a b'an sécuriser ka bɔ la min fɛnɛ nafa ka bon nin na nin carte bɛ taga fo san 5 la maintenant ni san 5 dafara a kan ka sara da min na o kuma fɛnɛ bɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna maintenant o san 5 fɛnɛ kɔnɔ ni nin carte in bilara carte biométrique dilanni o kɔrɔ tɛ ko carte d'identité nationale banna dɛ non an b'o fɛnɛ fɔ mɔgɔ ye dès que nin bɛ ka di an ma fo ka taa fɔ k'e y'i ta sɔrɔ i bɛ baara kɛ n'i ka carte d'identité nationale ye n'an y'a ye k'a fɔ bɛɛ y'i ta sɔrɔ tuma min na décision bɛ ta progressivement ka carte d'identité nationale bɔ a la progressivement k'a bɔ a la progressivement k'a bɔ a la donc a tɛ i n'a fɔ ko nin dira aw ma dɔrɔn ko directement ko min b'i bolo k'a bɛ invalider non mais par contre n'i ye nin sɔrɔ i ka numéro nina min bɛ porter nin kan a bɛ carte d'identité place ta a bɛ carte d'électeur place ta donc carte nina min b'i bolo o bɛ se ka détruire pour que nin ka nafa ɲa parce que nin de bɛ don machine na donc a b'a to sisan n'an ye nin kɛ ka à un certain niveau jamana bɛ se k'a fɔ CEDEAO jamana tɔw ɲɛna bon à partir de tel moment maliyɛn minnu bɛ yen ni carte biométrique t'u bolo a ka n'o reçoit mais jusqu'à preuve de contraire tant que an ma tila an ka carte biométrique dili la Mali bɛɛ ma carte ɲina bɛ min bolo ni m'i ka carte d'identité sɔrɔ a b'i lafiya mais an ka fɛngɛ mun ye bɛɛ ka se ka nin carte in sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔ joona maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ fɛnɛ u ka données ka se ka sɔrɔ maintenant nin b'a to fɛnɛ gɛlɛyaba min bɛ ka kɛ même CDTEC la mɔgɔw ka données ko la o bɛna nɔgɔya ni nin ye parce que a bɛ traité immédiatement peut-être don n'a nata an bɛ se k'a lajɛ parce que hali ni ye nin di an yɛrɛ ka opérateur économique ma a bɛ nafa s'u ma sinon a mana kɛ cogo o cogo machine fɛnɛ o b'a san kɔfɛ de ka na moi j'aurais voulu k'a di an ka opérateur économique dɔw ma dans les jours à venir mais ni projet in bɛ yen depuis 2016 a bɛ yen depuis 2016 cela ne justifie pas k'a fɔ a ma di mais an bɛ se ka ɲɔgɔn muɲu o fɛnɛ la quoi an ka ɲɔgɔn muɲu ni o côté ye sinon an bɛ yɔrɔ min na bi Maliko la n'i y'a dan ne fɔma ma entreprise nationale de bɛ bila ɲɛfɛ ko bɛɛ la wa a ti mɛn ko de kɛ dɛ mais nin tellement a ko ka ca i bɛ nin kɛ joona ka bɔ i bolo kɔrɔ a dɔw bɛ négocier ni kan mun ye e t'o dɔn a dɔw dun fɛnɛ la a dun b'a dɔn k'a fɔ waati dɔ kɛra la même hali graphique industrie ka wari dɔ juru kun b'an na mais au lieu que juru dɔw fɛnɛ ka sara ale fɛnɛ kun taara ko ka dɔ fara carte d'identité
ko ka dɔ fara wari kan militaire ko o se t'a ye o y'a sɔrɔ an bɛ période fɛnɛ kɔnɔ donc le fait que u ma bɛn o la kɔfɛ tiɲɛni nana don a la mais je crois que a mana kɛ cogo cogo jamana dan tɛ administration dɔrɔn ye opérateur économique fɛnɛ balo bɛ nin na a ɲɔgɔnw na fɛn caman bɛ yen i n'a fɔ an bɛ ka baara kɛ cogo min il faut que mɔgɔw k'a faamuya anw bɛ fɛ Mali opérateur économique accent de ka bila entreprise nationale kan mais ni ala sɔnna ma a bɛ nalen ko caman bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ mais je crois que dans les jours à venir an b'a fɔ ni n'a ɲɔgɔnnaw bɛ na il y a des entreprises hali n'a bɛ kɛ cogo cogo mɔgɔ kalannenba bɛ Mali la mun bɛ se ka nin kɛ jeune dɔw yɛrɛ bɛ se ka nin dɔw yɛrɛ produit mais comme c'est une première machine fɛnɛ nana peut-être parce que ko dɔ fɛnɛ bɛ yen n'i bɛ fɛ ka copier kɛ ka ɲɛ i b'a fɛn t'i bolo n'i y'a minɛ t'i bolo i b'a copier ka ɲɛ donc pour ne pas prendre trop de risques le gouvernement a préféré ka nin diligenter joona k'a bɔ an senkɔrɔ parce que a ko mɛnna depuis 2016 donc c'est l'une des raisons pouvoir d'achat ba bɛ mun ye k'a fɛngɛ dɔrɔn pour que k'a ko t'i la a ne kun y'a fɔ an ɲɛna n ko au plus tard le mois d'octobre n k'a bɛ bɔ an ye novembre kɛ maintenant ni sisan a baara bɛ ka kɛ donc an b'o fɛnɛ hakɛto ɲini an ka opérateur économique fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n yɛrɛ kɔrɔkɛ Bitar ale fɛnɛ b'o o lot kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo u ni nin kun ka kan Mali ko la a mana kɛ cogo cogo i bɛ baara mun kɛ baraji ɲini tɛ koyi i ka baara kan ka d'i ma parce que denmisɛnninw fɛnɛ b'u bolo u fɛnɛ bɛ sɔrɔ dɔ kɛ u ni o sɔrɔ ka kan parce que n'an bɛ nin fɛn fɛn kɛ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ o kɔrɔ tɛ ko ne ye fonctionnaire ye mais Bitar et autres olu ils ont opté pour être des opérateurs économiques an fɛnɛ k'u ka hakɛ t'u bolo mais ne mun man ne ye dɔrɔn opérateur économique yɛrɛ min tɛ jamana dɛmɛ k'o dɛmɛ ne t'o fɛ il faut que wari ka to jamana kɔnɔ yan minnu bɛ ka kɛ jamana ye a ka di olu ma jamana bɛɛ bɛ développer o de la parce que n'i y'a di i yɛrɛ ka opérateur économique ma wari bɛ to yan mais n'i y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma wari min bɛ na a bɛ taa kɔfɛ bon ni wari dun taara kɔfɛ o de bɛ sɛgɛn bila i la mais ni wari b'i yɛrɛ bolo a bɛ nafa ɲa i ɲɛ donc n tun bɛ fɛ k'o précision di nin ye tareba ye an ka ɲɔgɔn fo nin na kosɛbɛ an kana nin baara fɛn fɛn n'a bɛ kɛ transition ka baara de don et puis a bɛ hakili ka fɛn mun respecter o ye le fait que an y'an ka serveur yɛrɛ ka na n'a ye o ye fɛn ba ye an yɛrɛ sago bɛ an ka données la wa a bɛ loger ministère de la sécurité la parce que ni hadamadenw sɛgɛnna baara dɔ la caman nɔgɔn dɛ ko min tun bɛ nin yuruguyurugu la ko min tun bɛ nin ko kɔrɔ ni mɔgɔw b'a dɔn wala an bɛ yafa ɲɔgɔn ma nin ko la mais an b'a fɔ maliyɛn de la diaspora ye à présent ko ma ban an bɛ nin kɛlɛ tɔ kɛ k'a ban sabula olu ma foyi ɲini jamana fɛ papier kɔ alors que u bɛ 1600 milliards u b'o de bila ka na di jamana ma san o san à titre de contribution wa mun bɛ di kɛrɛfɛ o ka ca n'o ye donc an bɛ min fɔ ambassade fɛnɛ u ka disposition ta mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin gɛlɛya la u k'a fɔ wa maliyɛn de la diaspora ni nin fɛn in daminɛna yan'a ka daminɛ fɛnɛ gɛlɛya minnu bɛ an b'a kan mais u ka gɛlɛyaw fɛnɛ fɔ et puis ka wari minɛ mɔgɔw la nin ko fɛnɛ la a ka dabila parce que wari ko tɛ a fɔra k'a bɛ di fu de la mais n'a bɛ renouveler wari bɛ sara. ayiwa Abubakar Sidiki Fɔnba ɲininkali fila bɛ ne bolo fɛn bɛ tali kɛ CNT la jeudi tɛmɛnen i kun ka projet de loi kelen bɛ yen nɔ ka se 2 ɲɔgɔnna ma i bɛ se k'i da dɔ la k'a fɔ a n'an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Guinée président kɔrɔ ani i bɛ ka denkɛ n'o ye Karim Keita ye ko CEDEAO États-Unis kɔni ye sanction bin u kan fɛn bɛ tali kɛ violation droit de l'homme ani corruption kun kan i bɛ se ka mun sɔrɔ. Bon CNT la ne ka proposition de loi min tun bɛ yen hakili la a bɛ 9 bɔ ne taara wasabulon na o de kama dɛ n bɛ Maliki Jaw fo n bɛ bureau du CNT bɛɛ fo ne ye proposition de loi kɛ wa n'a tɛmɛna o kɔrɔ tɛ ko fɔnba don dɛ n'a tɛmɛna CNT de ka tɔgɔ don parce que ni CNT ma sɔn a tɛ tɛmɛ a projet de loi a bɛ tali kɛ fɛn damadɔ kan a fɔlɔ o ye ordre des géologues ye an bɛ ka nin kasabiba min wari bɛ yan lulu bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan nɔ a bɛ ka taa ten tɔ maliyɛnw t'a dɔn fɛn min bɛ yen cadastre fɛn fɛn bɛ yen depuis 1960 o de bɛ yɛlɛma ma don a la donc an tɛ se ka SOREM créer ka tila k'a fɔ ko ordre des géologues t'an bolo a tɛ se ka faamuya hakili t'a faamuya yɛrɛ e tɛ se ka école des géologues créer e bɛ ka mɔgɔw former o ordre tɛ yen non ça c'est pas normal donc ne y'o proposer parce que o ye ne ka soutien ye pour que ka ministre des mines ka dɔ b'a ka baara la parce que n'i ko ko administration ka nin bɛɛ kɛ a bɛ temps ta a bɛ taa secrétariat la a bɛ segin a dun bɛ wari de ladon jamana kun a tɛ wari bɔ jamana kun ani filanan n ko ka monnaie cryptographique créer ne tɛna fɔ n da la ten ko Asimi an ka monnaie créer ko ne yɛrɛ m'o proposition de loi kɛ donc j'ai fait la proposition de loi de la création de la monnaie cryptographique ani la banque centrale nationale du Mali walasa an yɛrɛ k'an ka wari dilan an ka wari ka tɛmɛ an yɛrɛ ka fɛn kɔnɔ ensuite n ye proposition wɛrɛ kɛ
ngo Mali sorofin no ba nga dugu la dugu jugorofin akana bona ma bayelema no est loi portant interdiction d'exportation des ressources naturelles du Mali avant leur transformation. Ani une proposition de Fenega pour le service militaire volontaire. Parce que ne Mali jeune chamambe chikota la ali chokoroba do rebi tellement Mali ka do ni go wana armée la wena. Donc service militaire volontaire na kadi mamie bi kibina do traço la ko na tigi bal. Ku former ko baro ke pour que ala nga réserve sous fenêtre. Ñu fene proposer. Nya proposer fene dugutiu. Maire bena maire be sigi sanduru abeta. Mais délibération kero la comme me délibérer dugu chilini dugu jolika dugu tigi te kay. Ngo ka dugu tigi du pour que délibération communale yoro la dugutigi ka kay wa ka bolo korota parce que do ka lalo makuma do be ko kala fili la meru yi ko kala ma fili dugutigi jama bena minga o era man duguni kala fili kala fili koro mi mo e bengani benay ka kita a bengando ye kala je mo joli eta anga kala fili koro doronto ya ni élection e kata irni ma tan voterani ma mo voterani ma ngo koro de ko ma joli ko kusona ela c'est ça kala fili de dore tuantili dronedo. Donc, au COF FNE, il y a une proposition pour l'immatriculation, la nationalisation de l'immatriculation et des visites techniques. C'est-à-dire, en Mali, Mobli, Kamambe, avait immatriculé, avec société privée de boulot. Avec visite technique, avec société privée de boulot, avec dit État. Demana Ereki, il was ça donc. Allah. Donc, il y a une proposition avec comité local de développement, qui est quartier au Kono. Mais, taxe de pollution, fait ça. O taxe de pollution est mouillé. Et ma minga du jolé me quartier mingono. Ni ga du jodron du be fiya de tkew. O du min jolé me du o du. O ka se ka keme fla sara. Mais o keme fla mi ni du bo sara. O ti tadi mairie la de. Abe ta du tiki fe. Comité de local de développement mo waruta. Aba fra nyonga. Munu nga nyegen bolendu. Ou bien yoro mun kenendu. O ka quartier kono uboke. Fe mun kanga ke ubi je ko ko quartier kono adola o ta gouvernement nyinga. Ni jetine ke sa an ye quartier dota. Au quartier du bas bikononton de et du bas keme nani an biduru et qu'on multiplie par 1000 francs ça fait 450 millions par mois sans qu'on ait be jolima yala no warbe dugubolo ko tema me dugula be sarola o fene kunye muye a wardo be toy abato dugube demten dota pati ame kele de kono o demten be ke brigade de vigilance ou be shunyana ou be mogola koloti ni duna yele ke fenfe dona dugu kono ou be no fo dugu tinyana. Donc, ni dina minana ou fo fama ou fenena. Donc, abato duo du moins be duma pour que ou ka défense sécuritaire ke. Donc, anye ou chaman proposé. Maintenant, mi Karimni Alpha Konetay. Bon, violation des droits de l'homme ko koni. États-Unis ko boala ko lo yere minke Irak. Olu ka to nyana bo folo français Kadhafi fagali minke ko violation des droits de l'homme nyana bo. Ou ka violation des droits de l'homme mona ka netenda dola. Mais yurugu koni ay o te daga magan o te daga malla o te daga fambe maintenant o ka fo anga me yurugu mun kera o ka kuma fo akana kete kamba ko me ay munde ke o juste akadon e ni ga cheni bora figa jamana la gata te walo yerema o kuma tiara tara de toutes les mille manières akoni manaye malien to ka ni kula anga ante ninga présomption d'innocence fene folo ka fo bo ya kuma de fo est-ce que a vérifier anga bla o minen kono parce que nous fene ou be auto na kan fo ka politique ke ka kala ka ta fo ko galonda Karim Keita la pour que ka sanga kurada matuni ka alani na antonko mali ko ntan na nyino ko parce que nous nga koko aka na ujigi da ko kuma kwa ni to ba dawa kama ka galonda dola pour que ko publicité ke ou kala na ya fa deli an jotala an yo mo nyumante ba click nga fena ko ko to wiro ka kan mais amenyo kondo ande no fena de bu kono ko bla parce que en lecture ko la nous on fait la lecture des deux côtés de tous les côtés parce que nous te dana mo ko tout afra ko États-Unis ni richu de kun côté ça a ma fonga ko fena kinye donc a ko be mu no fait wa kla ka bo ka fete mais olu yere ka violation des droits de l'homme oui minke Irak ko kuma fena fo français munke Libye anda do la fona ba violation te kinye de bo a glan Alpha Konete fanga la donc on te kabna toni la c'est ça hein parce que tout simplement kuma do la fene kunta ko intérêt défend donc abna ta ba ko violation ante violation na donc olu rete violation na donc da gilen joni jolibe kasola makoromule olu français o te ka entreprise te ka datu violation meteme
ka cɛw ka cɛw kanu musow ka musow kanu violation des droits de l'homme to kan ça c'est violer le droit des enfants ni cɛw bɛ ka cɛw kanu musow bɛ ka musow kanu o bɛ den sɔrɔ a bɛ yɛrɛ kun min ko violation man jugu ni diɲɛ violation bɛɛ ça c'est la violation du droit des enfants parce que a tɛ fɛ ka wolo yɛrɛ donc k'u jija olu fɛn ninnu na parce que bon ninnu ka ko ninnu cɛ tɔw kɔni ka fɛn dɔw bɛ yen i bɛ se u ye développement minnu kɛ i bɛ se k'olu ta mais u ka hadamadenya taabolo a t'i ka sira fɛ. Ok, Fomba, ne bɛ segin kɔfɛ dɔɔni carte biométrique ni a lancement kɛra n'i yɛrɛ bɛ ka kuma kan i ye baaraba k'a ko la yalima CEDEAO ko min tɔgɔ b'a la e dun ka laɲiniba ko Mali ka bɔ CEDEAO la o ko fila bɛ taa cogo di. Cɛ mɔgɔw bɛ confusion de la sa CEDEAO tɔgɔ t'a kan o tɛ n'an b'a la yan n'an bɔra a kan don min na n'a kɔrɔ ye dɔrɔn ko ka CEDEAO tɛ dɔwɛrɛ ko c'est la libre circulation n bɛ don i ka jamana la i bɛ don n ka jamana la au contraire ça veut dire que ni nin validera olu de y'a document fɛnɛ valider hali n'an bɔra CEDEAO la yamara b'an ka mɔgɔw bolo ka don a kɔnɔ parce que u y'a carte d'identité reconnu à partir du moment où ils ont reconnu hali n'an tɛ CEDEAO la c'est reconnu parce que c'est un instrument de la CEDEAO mais cela ne veut pas dire que comme an bɛ fɛ ka bɔ CEDEAO la k'an fɛnɛ k'an jɔ i ma bɔ fɛn min na fɔlɔ i b'i jɔ ne ko n k'an ka muso furu mais muso ma furu fɔlɔ i bɛ ko bɛɛ tigɛ i yɛrɛ la an kɔni an b'a dɔn CEDEAO nafa foyi tɛ Mali kan walahi a nafa tɛ Mali kan an man ka to a la yɛrɛ k'an to a la an tɛ lafiya yɛrɛ an kan ka bɔ IEMOA la an kan ka wari dilan o kɔni o jɛlen don mais ni min dilanna fɔlɔ pendant que an ka bɔ a la parce que hali ni ko k'i bɛ bɔ CEDEAO la bi protocole additionnel la i bɛ lɛtiri min kɛ cɛ i nani o de b'i bolo pour que n'i bɛ segin kɔ ou bien n'i tɛ segin kɔ donc o san kelen kɔni kɔnɔ an ka don ka bɔ dɔw kɛ o peut-être yan'o san ka dafa on négocie de façon bilatérale avec d'autres pays pour que n'an bɛ fɛn min dilan an b'o dilan parce que ninnu bɛ ka ɲini surumankunda quoi ça c'est des raccourcis fɛn min tun bɛ yen nɔ a mɛnna an ma bɔ CEDEAO la fɔlɔ le jour où on va décider de sortir de la CEDEAO mais on sort maintenant n'o fɛnɛ kan ka kɛ cogo min na an b'o décider ne m'a fɔ nin ko entreprise b'an yɛrɛ bolo yan n'an kan ka bɔ a la o don n'an b'o di an ka entreprise ma an b'a d'u ma o b'a dilan anw de ka document don d'étude jumɛn a fɔra de ko CEDEAO jamana o jamana a bɛ yamaruya d'i ma i kana tɔɔrɔ avion ko la i kana tɔɔrɔ jiginyɔrɔ ko la i kana tɔɔrɔ papier ko la o dɔrɔn de don donc pour que tɔɔrɔya kana se an ma est-ce que n'an y'an bata k'an bɛna bɔ donc au temps kɔnɔ maliyɛnw bɛ to tɔɔrɔ la yan c'est ça la vraie question qu'il faut se poser est-ce que n'an ko ta ko an bɛna bɔ CEDEAO la donc a kɛra kɛ an ye sɛbɛnni kɛ bi donc yanni an ka lɛtiri ka kɛ donc an ka maliyɛnw bɛ tɔɲɔ wa et pendant ce temps u tɛ se ka taa yɔrɔ si non je crois que n'o bɛ na o décision bɛ na sinon ne yɛrɛ ye maa ye maa mun ko k'an ka bɔ CEDEAO la ne tɛ kun foyi la kun t'a la parce que n y'a fɔ an ɲɛna sisan CEDEAO nous signent pour nous maintenir dans la démocratie de prédation et de pillage de nos ressources. Voilà. Kuma kunche kumana mbe maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo. Irishu ka cɛba dɔ kun bɛ yen nɔ. C'était un élu local. A fɛnɛ kun ye chroniqueur ba dɔ ye a kun dɔnnen bɛ kosɛbɛ i n'a fɔ an ka cɛ dɔ burankɛ kun dɔnnen bɛ yan cogo min. O fɛnɛ o y'i ta o fɛ Irishu kɛlen k'u ka guerre ko kuma daminɛ. Yɔrɔ n'a ye ja Poutine i bɛ Poutine nɛni o ye politique kuma ye. Fɛngɛ bɛ kɛ mais a y'i to la a taara armée gosi. A da sera armée ma dɔrɔn o y'a bila wo la. C'est-à-dire an bɛ fɛ an ka autorité i ka Assimi nɛni o bɛ bɛn. Taa Maliki Jaw nɛni o bɛ bɛn Choguel nɛni. Mais cɛ o cɛ bɛ k'i da se armée la ka manamanakan fɔ an ka armée ma o k'a bɛɛ kɛ wo la. Molobala tɛ ka kɛ armée la e tɛ ka taa kɛlɛ kɛ e bɛ so kɔnɔ i ka radio n'i ka fɛn n'i ka manamanakan na et tu t'attaques à notre armée fo ka taa k'an ka armée bɛ binganni na anw bɛ ko de tolérer c'est ce qu'il ne faut pas tolérer le fait de s'attaquer à l'armée o y'i kɛlen k'i attaquer État ka souveraineté de la armée y'an bɛɛ de bɔbɔ b'a la bamanan b'a la suraka b'a la fila b'a la et on laisse des bonariens minnu ma deli ka baara yɛrɛ k'u si kɔnɔ u bɛ taa armée dɔgɔya parce que dɔrɔn fɛn dɔ bɛ ka d'u ma kɛrɛfɛ u b'o minɛ u taa bɛɛ dɔgɔya mais il faut que le président s'assume sur ce côté que les juges s'assument on ne peut pas respecter on ne peut pas concevoir que dɔ k'i sigi ka jamana armée dɔgɔya et o dun bɛ ka sa ko e ka lakana non il faut qu'on arrête ça c'est la Russie on doit prendre le bon exemple que o cɛ ko an ka armée ma ko cik-cok a y'a kɛ wo la armée tɛ maa fila ye koyi e bɛ taa an ka armée dɔgɔya surtout fo ka taa documentaire bɛɛ kɛ o kan an tila ka n'o ko muluku malaka k'o bila ten l'armée c'est la pièce angulaire de la démocratie c'est la fondation du pays sans armée foyi tɛ yen u bɛ k'o armée de la gosi bi o ka monter en puissance ko kɔngɔ b'u la alors que fɔlɔ la an tun bɛ siran de ko kisɛ dɔ kana bin kan
e kuma mo mi yɛrɛ kun bɛ ka jɔrɔ ko an kana sa an kun tɛ dumuni ko yɛrɛ miiri an bɛ sa bi an bɛ sa sini mɔgɔ t'a dɔn radisson bulu ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ kɛra mɔgɔ si kun t'a dɔn Mali bɛ bɔ a la an yɛrɛ kun tɛ ka dumuni ko ɲɛɲini et pendant ce temps il y avait 5 millions de Maliens qui souffraient par l'insécurité alimentaire. Donc vraiment fanga ka i jɔ mɔgɔ minnu bɛ n'i ko armée ma ko ci cɔki dɔrɔn wola atumi on ni i k'a fɔ ko i ka démocratie an ka sira foyi t'o la et puis an tɛ démocratie yɛrɛ la il y a pas un parti au pouvoir et un parti à l'opposition minnu bɛ k'u yɛrɛ k'u ye opposition a tɛ opposition ye a bɛ Mali de contre la fanga ma kɛ ka mɔgɔ ci sigi an minnu taara an yɛrɛ sɔrɔ yen garijɛgɛ dɔrɔn de don garijɛgɛ de ye ne fɔ n b'a se yen o garijɛgɛ kelen bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ se yen donc i min sera ye garijɛgɛ la fɛnɛ k'i ka baara k'a ɲɛ ma donc ne bɛ mun fɔ Malien ye an bɛ niveau la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ jamana in kɔnɔ ko min bɛ sen na Mali bɛ ka taa ɲɛ Mali ye mun kɛ diɲɛ kɔnɔ Asimi ye mun kɛ Modibo Keyita m'a kɛ n bɛ segin a kan ka Faransi gɛn k'a ka armée gɛn k'a ka ambassadeur gɛn a ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'o ye G5 Sahel ka b'o la ka tila ka plainte dɔ Faransi kan a ma deli ka kɛ bon dugutigi mɔgɔ ni sigi tɛ ɲa et o la an k'an sen da yɔrɔ dɔ c'est pour cela n b'a fɔ su ani tile an k'an ka wari dilan an k'an ka kan don ba la wa an ka bɔ CEDEAO la c'est la cohérence quoi donc ne ta tɛ kuma ye dɛ ne y'a proposition de loi kɛ k'a bila n'a taara Salamu Fatiha n'a ma taa fɔ n b'a kɔni danaya mun dara an kan n ye n ka danaya baara kɛ parce que an tɛ wasaden mun bɛ kuma ten réseau kan nous on pose des actes j'ai fait des propositions de loi yɛrɛ fɔ tɛ j'ai fait des questions écrites u bɛ sen na questions orales u bɛ sen na wa n tɛ maa ye maa min ni fɛn ma bin kan ko n tɛ taa baara la parce que an taara baara de kama an y'an ka baara bila kama jamana jɔ de don ni danaya dar'i kan k'i ka ko ko kɛ i b'o minɛ fa donc en même temps ani jamanadenw fana bɛ baara kɛ an bɛ to ka ko ɲɛɲini an b'a dɔn donc ne b'aw yɛrɛ fo k'a ɲini halisa Ala ka jamana bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma et que an ka lajɛ fɛn fɛn tɔgɔ bɛ yuruguyurugu la u k'a bɛɛ gɛn ka bɔ a place la fo ka taa ko ɲɛɲini ni minnu taara u yɛrɛ ma Salamu Fatiha ni mun ma taa a y'u gɛn a ka taa ɲɛɲini i tɔgɔ b'a la dɔrɔn taa i yɛrɛ ɲɛnabɔ fɔlɔba ye ni tɔgɔ ma y'a la place wɛrɛ bɛ d'i ma mɔgɔ wɛrɛ bɛ bila yen Mali ko tɛ mɔgɔ ko ye o et puis moi je ne suis pas du fait que a y'a ta yan fɛ a y'a bila yan fɛ Maliden ɲumanw a mana kɛ côté o côté la ne y'a fɔ i bɛ k'a ka fanga mɔgɔ dɔw tun b'a kɔnɔ minnu ka ɲi koyi mais caman de y'a yɛrɛ janfa olu de bɛ ŋa yan fɛ sisan olu de taara kuma na a kɛra mɔgɔ kɔnɔ ko i bɛ k'a bɛ fanga la i bɛ k'a yɛrɛ tun tɛ fanga la a tɛ ka gérer yɛrɛ dɔw de tun bɛ ka gérer a place la donc an fana tun bɛ M5 mun na mɔgɔ ɲuman tun bɛ yen mɔgɔ kolon tun bɛ yen mais an k'a lajɛ dans une révolution i bɛ maa ɲɛnɛmaw de ta u k'o ɲini u k'olu ta k'u bila poste la nɔgɔ bɛ min na u k'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ donc vraiment ka Malien bɛɛ wele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali y'an bɛɛ barajuru de ye an sirilen bɛ ni jamana in de la an tɛ se ka taa yɔrɔ si ni Mali tɛ wa coup d'état tɛ justifier Mali la bilen dɛ sauf si c'est pour que ka jamana ta ka di Faransi ma e tɛna na foyi fɔ bilen k'e bɛ ka min kɛ n'o tɛ ka kɛ hakɛto bɛ nin na salala Mamadu